an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn komi an y'a fɔ aw ye cogo min na dɔgɔkun tɛmɛnen an ye émission première partie lajɛ ni Ala sɔnna ma nin ye deuxième partie ye aw ye toujours musow ka bɛnbaliya du kelen kɔnɔ a bɛ du caman kɔnɔ o la an bɛ sinsin nin kan de walasa an denw n'an dɔgɔninw u ka se ka faamuyali sɔrɔ nin ko in na cogo min na a ka ja ka taa se furucɛw ma sabula cɛ bɛɛ b'a muso kokɔrɔ ayiwa ni cɛ bɛɛ donna muso kokɔrɔ du o du kɔnɔ ni Ala ma fara o kan ni du ye duba ye a bɛ kɛ dubalankolon ye walima duba bɛ yɛlɛma ka kɛ dunicinin ye Ala k'an kisi a ma o kama kɛnɛ ale sigilen don aw ye sanga ani wagati aw ka bilasirali ka se k'o sɔrɔ a kɔnɔna la a bɛ an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen wele o hukumu kɔnɔna la an tɛna ko bila daga girin da la Kani i bɔra sisan ka kuma dɔ f'i ka kuma kɔnɔ i ko buramuso kɔrɔbaw k'e b'olu interpeller nin kuma in na ko sabula n'olu sɔnna a man ka se musow b'u bolo se ɲɔgɔn ma kosɛbɛ tiɲɛ don buramuso kɔrɔbaw jɔda belebele b'a la an jɔda belebele b'a la mɔgɔ dɔw fana ko n'i ye muso ye k'i tɛgɛ se ɲɔgɔn ma ko siga t'a la ko cɛw nɔ don parce que en très général i b'a sɔrɔ ni mɔgɔmuso dɔw ni balimakɛ muso ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛ kɛlɛ u b'u tɛgɛ se ɲɔgɔn ma i b'a sɔrɔ sinamusoma dɔw ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛ kɛlɛ u b'u bolo se ɲɔgɔn ma i b'a sɔrɔ kansinamaw u b'u bolo se ɲɔgɔn ma a ka ja fo ka taa violence yɛrɛ don a kɔnɔ a bɛ kɛ violence basée sur le genre ye donc a nafa ka dɔgɔ e bɛ se ka mun de fɔ an ye o yɔrɔ in kan min ye cɛw ka côté ye ko n'i y'a ye k'u tɛgɛ sera ɲɔgɔn ma ko a bɛ bɔ cɛ de la. D'accord Matu ɲininkali in diyara n ye mais ne ka faamuyali la a tɛ bɔ cɛ la cɛ nɔ tɛ a bɛ bɔ n y'a f'i ye cogo min a bɛ bɔ adamadenw yɛrɛ ka mara cogoya a bɛ bɔ o de la mais n y'o de f'i ye n ko mais n bɛ buramusow interpeller parce que kɛlɛ in caman bɛ a tɛ kɛ cɛw ɲɛna o cɛw tɛ sokɔnɔmɔgɔw ye o n y'a f'i ɲɛna n ko i bɛ taga sɔrɔ cɛ kɔni da bɛ don kuma la so kɔnɔ i bɛ taga sɔrɔ muso bɛ to a mana kɛ cogo cogo muso mais Kani ka kuma latigɛ tɛ cɛ tɛ sokɔnɔmɔgɔ ye c'est vrai mais est-ce que o bɛ se ka cɛ bali k'a ka responsabilité ta du kɔnɔ oui cɛ b'a ka responsabilité ta parce que n y'a f'i ɲɛna n ko cɛ da bɛ se ka don a la mais i bɛ taga sɔrɔ cɛ t'a dɔn ko kɛlɛ in bɛ na se nin yɔrɔ ma sinon muso bɛ se ka to k'a fɔ a cɛ ye k'a fɔ karisa ye nin kɛ ne la bi i tɛ kuma i t'a fɔ i dɔgɔkɛ a ka kuma a muso fɛ nin ye nin kɛ na tan u ye nin kɛ na tan o n'a ɲɔgɔnnaw bɛ se ka na bon très généralement cɛ fana bɛ kuma koyi soit a bɛ kuma a balimakɛ fɛ bon karisa il paraît que nin ko bɛ karisa ni karisa cɛ i bɛ kuma karisa fɛ ou bien a b'a fɔ a balimamuso dɔ ye grande sœur ou bien petite sœur kuma karisa fɛ karisa y'a fɔ ɲɛna parce que cɛw ka position ma nɔgɔ u bɛ siran fana u ka position ma nɔgɔ fana bɛ siran u tɛ se k'a fɔ k'u bɛ u jɔ u muso kɔkɔrɔ cogo sugu dɔ la donc olu bɛ taga ni ko in ye ni cɛ fɛɛrɛ de ye mais mɔgɔ min bɛ se k'i jɔ a ko kɔrɔ o ye n'a y'a sɔrɔ musokɔrɔba bɛ du kɔnɔ musokɔrɔba de bɛ se k'i jɔ ou bien ni cɛ kɔrɔmuso bɛ yen o de bɛ se k'i jɔ ou bien hali cɛ dɔgɔmuso ɲuman i ka woroli bɛ nin ko la o aw de b'aw jɔ aw jɔyɔrɔ la parce que bɛnbaliya in bɛɛ bɛ kɛ buramusow sen kan u b'a kalama en général u b'a kalama dɛ ko caman bɛ kɛ olu b'a bɛɛ kalama hali a dɔw bɛ sɔrɔ denko nɔfɛ denko kɛlɛ i b'a dɔn musokɔrɔba dɔw bɛ yen i bɛ taga sɔrɔ hali den magoɲɛla ou bien den mun ka d'u ye o mɔden ka d'u ye ka tɛmɛ du mɔden wɛrɛw kan bon waliden furulen ka na e bɛ ni nin injustice modèle ye i yɛrɛ mɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka na ni problème ye o ni musow ma kɛ mɔgɔ faamuyalen maralenw ye dɔrɔn i ma ye problème a bɛ komi n'i yɛrɛ bɛ ka problème créer dɔɔni dɔɔni a kow kun ka ca quoi an tɛna se k'a bɛɛ fɔ mais n bɛ fɛ ka mun f'i ye musokɔrɔbaw de bɛ se k'u jɔ i bɛ se ka dɛsɛ dɛ musokɔrɔba yɛrɛ bɛ se ka dɛsɛ yɛrɛ parce que ni mɔgɔ marabali sugu dɔ nana i ka so a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn dɛ i ma n'i kɛ cogo o cogo a ma nɔgɔn a dɔw bɛ taga kɛ aw bɛ kari de ka diɲɛ a tigi kɔ a bɛ bɔ du kɔnɔ pewu n'a dama tɛmɛra a bɛ fɔ de o tuma karisa i ni muso ka bɔ et parce que n'u nan'u ni da ɲɔgɔn kan kɛlɛ tɛ dabila u ye siɲɛ ta f'u bɛna ɲɔgɔn bana ka se yɔrɔ dɔ la yɔrɔ u ka fara u ka bɔ ɲɔgɔn kan o de ka fisa voilà donc cɛw tɛ kosɛbɛ quoi en tout cas ne kɔni ka faamuyali la ne fɛ cɛw nɔba tɛ nin ko in na ni cɛ min bɔra a kalama ni siɲɛ ta kelen kɛra ou bien kɛlɛ mana kɛ ka taga se yɔrɔ dɔ la
ni cɛw b'u jɔ u jɔyɔrɔ la o i b'a ye cɛ dɔw bɛ muruti pewu fo dɔw yɛrɛ b'a fɔ n'a sɔrɔ a ju bɔra olu muso de la dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'u t'u muso fɛ tuguni u b'a labila mais furu tɛ se ka sa ten après fo ka bɛnw bɛ tila ka kɛ kangari gɛlɛn bɛ d'a tigi k'a kana mɛ balawumɔgɔ ye balawumɔgɔ ye quoi mɔgɔ dɔw bɛ yen u balawu yɛrɛ de tɛ sunɔgɔ à la moindre des choses u bɛ kɛlɛ kɛ donc très généralement sugu kɔni bɛ taga laban don ni cɛ tɛna a muso furu sa denw bɛ yen a kow ka ca a bɛ fɔ de k'aw ka bɔ sa sira de bɛ d'a dɔw ma k'u ka bɔ donc ala k'i bɛn ni mɔgɔ ɲuman ye i bɛ se ka mun fɔ nin ko la dɔrɔn denmisɛn an k'an jija mara de la hali bi denmisɛnninw ka ladamu ɲuman sɔrɔ ka mara ɲuman sɔrɔ a ka yir'u la ko kɛlɛ tɛ solution ye quoi ni bɛn ma mun dilan bɛnbaliya t'o dilan voilà. ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn lafiya. I b'a dɔn ne kɔrɔmuso ne bɛ fɛ ka min fara Kani ta kan a ye min fɔ en général cɛw filɛ quoi k'o bɛ daminɛ n'i ye cɛ ye k'i da dɔ la o b'a sɔrɔ a tiɲɛna de a ko warala quoi sinon muso bɛ to kangarida la cɛ ye sokɔnɔ na cɛ caman fɔ musow ka ko ne tɛ n da don a la a y'a ɲɛnabɔ an ni ɲɔgɔn cɛ a y'a ɲɛnabɔ ni ɲɔgɔn cɛ in dɛ o de bɛ to la sa o b'a taa sɔrɔ dadigi kɛra tɔɲɔbaga la parce que ale ye balawumɔgɔ fɔ effectivement o ye tiɲɛ mais dɔ fana bɛ i bɛ taa sɔrɔ o ye jijukɔrɔmɔgɔ ye ni bɛɛ dɔn o fana ka jugu ni balawumɔgɔ ye ale n'i y'ale ye i b'a fɔ ko une sainte ale ta tɛ dɔn mais ale de bɛ dugumala la a bɛ nimɔgɔninw lasu ka kɛ furumuso kan a bɛ buramuso lasu ka kɛ furumuso kan en général i bɛ taa sɔrɔ o de se b'o de fana cɛ ye komi a da sera ma cogo se bɛ min cɛ ye o muso ma ka di o denw fana ma ka di yaya donc ni bɛnna n'o fana sigi la ale bɛ min kɛ ale ta t'i ye donc a b'i futinɛ de dɔrɔn a bɛ e bouton rouge dɔn quoi donc toujours e de bɛ sitanɛ a b'i futinɛ k'i bila sitanɛ kan donc n'o kɛra o b'a sɔrɔ e bɛ kangari da i cɛ fana parce que cɛw tu tellement que balimaya la cɛw sudelen don cɛw tɛ sɔn k'u sen don nin ko in na kosɛbɛ u b'a fɔ ka nin bɛna kɛ sababu ye nin muso kana kɛ sababu ka n ka balimaya tiɲɛ donc u b'u daminɛ tuma bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ cɛ b'a muso la gosi n'a ye donc n'o kɛra n'a a bɛ to la f'a bɛna wara n'a warala bolo bɛna se ɲɔgɔn ma wagati min na cɛ bɛ sɔrɔ ka bɔ k'i da don a la i bɛ taa sɔrɔ a dɔw la i bɛ taa sɔrɔ nimɔgɔnin yɛrɛ jo t'a la cɛ yɛrɛ balimamuso jo t'a la f'a bolo bɛ s'a yɛrɛ dɔgɔmuso ma n'o kɛra ba bɛ wuli nimɔgɔkɛ ye n bugɔ ka d'a muso ma o dun b'a sɔrɔ nimɔgɔnin e y'i se ko na ko bɛɛ kɛ donc tiɲɛni bɛ na ba bɛ fara a den kan ka furumuso kɛlɛ fo denkɛ bɛ don a la mais n'o dun kɛra ni denkɛ donna la togo togo la a mɛnna jan a bɛ allié a ba yɔrɔ la pour que a kana kɛ dangaden ye donc muso bɛ to a kelen na n'o kɛra funteni bɛna bonya muso fana b'a bɛɛ tiɲɛ voilà ne tun bɛ fɛ k'o yɔrɔnin de fara voilà ok a diyara an ye an filɛbagaw an y'o de fɔ an b'a ye fo invité bɛ question ta o yɛrɛ ye donc ça veut dire que tension ba de bɛ émission kɔnɔna la parce que nin ye actualité de ye nin b'an ka du kɔnɔnaw yɛrɛ de la donc an k'a lajɛ an ka fɛɛrɛ ɲini nin ko in na bɛn toujours ale bɛ dilanni de kɛ bɛnbaliya sanga ni waati ale bɛ tiɲɛli de kɛ o tuma a y'aw hakili to kumakan ninnu na aw ka baara kɛ n'u ye a kana kɛ émission namɛli ye ten ka tɛmɛ a ye kumakan ninnu ta aw ka baara kɛ n'u ye o de la émission ninnu ale bɛ sigi aw ye lafiya sogo ka fasa muru da ka go nin yɔrɔ la buramusokɔrɔbaw tɛ yan nka u bɛ yan sabula an kelen kelen bɛɛ y'a ye ni min b'a sɔrɔ bi sini i b'a sɔrɔ don dɔw bɛ k'a la buramusokɔrɔbaw u fana bɛ degun sɔrɔ parce que n'i ye jateminɛ kɛ k'a ye ni kumana mɔgɔ dɔw ko k'a tɛ ne fɛ a bɛ karisa ka parti de la i komi Kani y'a fɔ cogo min na o b'a sɔrɔ a kumana fila bɛɛ fɛ kelen kelen ala tɛ kun ɲɛna u t'a lamɛn e hakilina ye mun y'o fana kan a ka d'a ye k'a dilan a bɛ k'a se kɛ dilanni na mais sanjikɔrɔ wɔsi tɛ dɔn o fana bɛ duw kɔnɔ o bɛ Kani y'o yɔrɔ de fɔ a ko mɔgɔ marabali n'i bɛnna n'o ye o kɔni i ma b'a fɔ ko maa jugu fɛ sigi ye timinandiya ye ni i bɛnna n'o ye e ta kɔni i ni ɲani dɛ fo ka bɔ du kɔnɔ de fo ka bɔ aw senkɔrɔ de i bɛ taa sɔrɔ buramuso kɔrɔba b'a dilan k'a dilan k'a dilan mais a bɛnna ni buramuso fitinin min o ni marabaliya min bɔra a ka so kɔnɔ ou bien o ni jijukɔrɔ saya min bɔra a ka so kɔnɔ toujours n ka kɛ ɲɛfɛ bɛɛ ka kɛ n kɔfɛ ale de ko f'a ka kɛ musokun d'an ma bɛɛ ka bila ale kɔ ale ka bɛɛ fɛnɛ don a sagona da fɛ n'o kɛra i bɛ sɛgɛn e b'i ta de kɛ dilanni sa a tɛ se ka ɲɛ o parce que ale nana de dɔrɔn k'a tiɲɛ mais e bɛ ɲina min kɔ e b'a tiɲɛ denw de bɛ yen nɔ a bɛ kɛ sababu ye denw bɛ fara den ninnu dun ye joli kelen de n'i ye denw fara
i b'i faw fara i nana ka na ka na dɔ ka balimaya de tiɲɛ fɔlɔ i bɛ cɛw ka balimaya tiɲɛ ka tila k'i yɛrɛ ye minnu wolo i ka wolo ka tila k'olu fana fara tuguni n'i y'o fara a bɔra du la a kɛra kabila de ye parce que bi de an b'a fɔ n cousin sinon o tun tɛ yen nɔ cɛ fila den ninnu de ye joli kelen ka taa o ligne de bɛ taga ninnu fana de bɛ taga bon ni aw ka bɛnbaliya kɛra sababu ye fɔlɔ ka balimaya tiɲɛ aw cɛw ka balimaya tiɲɛ ni cɛw ka balimaya tiɲɛna a kɛra cogo o cogo kɔni matu fura foyi t'a la denw ka balimaya bɛ tiɲɛ ni denw ka balimaya tiɲɛ kabila ma tiɲɛ yɔrɔ kɔni bɔra du kɔnɔna na voilà ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka an filɛbagaw fo k'u waleɲuman dɔn hali bi a ye faamuyali kɛ émission in kɔnɔ n tɛ sɛgɛn o la n tɛ ɲinɛ o la sabula denmisɛnnin caman bɛ yen minnu b'an wele ka an ɲininka karisa a bɛ tan a bɛ tan a bɛ tan n'i ye ninnu lamɛn a tɛ se hali i ka mɔgɔ wele donc ala ka hakili ɲuman ni faamuyali cogo ɲuman ala k'o di denmisɛnninw bɛɛ ma an denw a n'an dɔgɔninw Kani ni i ye jateminɛ kɛ bolodi ɲɔgɔnma ale ye fɛn ɲumanba ye a bɛ komi fana bolo se ɲɔgɔnma o fana bɛ na ni ɲɛliba ye i komi aw yɛrɛw da ya bɔra ka s'a ma kɛlɛ kɔnɔ fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ ɲɔgɔn lebu fɔ b'a kɔnɔ ɲɔgɔn bana b'a kɔnɔ kosɛbɛ sinikan kuma b'a kɔnɔ nin bɛɛ kɛlen est-ce que o kɔfɛ aw bɛ se ka bɛn misali la i ni dɔ kɛlɛla y'i ta k'i pɛrɛ fo k'i kolongolo est-ce que kɛlɛ kɔfɛ bɛn bɛ se ka na aw ni ɲɔgɔn cɛ bɛn bɛ se ka na matu ni ala y'aw da k'aw kɛ mɔgɔ kunnandiw ye aw bɛ se ka bɛn mais kɛlɛ kuma na se yɔrɔ dɔ la aw mana bɛn cogo o cogo yafaw bɛ kɛ mais ɲinɛ tɛ kɛ o de kama kɛlɛ man ɲi parce que i ye nin fɛn fɛn fɔ ni nin fɛn fɛn nana kɛlɛ kɔnɔ ka ban ɲinɛ tɛ k'o kɔ bilen o ye souvenir olu ye mauvais souvenirw de ye o de la k'aw kana kɛlɛ fo ka taga so yɔrɔ ma surtout du kelen kɔnɔ musow ou bien a kɛra furu kansinamusow ye sa o a kɛra nimɔgɔninw ye sa o a kɛra fɛn fɛn ye ni kɛlɛ kɔni sera nin yɔrɔ ma ka ban aw bɛ se ka bɛn o aw bɛ se ka yafa ɲɔgɔn ma ka ko duman caman kɛ nin bɛɛ kɔfɛ parce que n'aw bɛɛ ye du musow ye aw condamnelen don ka vi ɲɔgɔn kan o hali n'aw bɔra ɲɔgɔn kan hali ni kɛlɛ kɛra sababu ye k'aw bɔ ɲɔgɔn kan dɔ ka taga fan wɛrɛ fɛ aw bɛ ɲɔgɔn retrouver o du événement na aw bɛ ɲɔgɔn retrouver denw kungo bɛ na aw bɛ ɲɔgɔn retrouver hɛrɛw ni hɛrɛ tanaw la aw bɛ ɲɔgɔn retrouver bon o retrouvaille kɔnɔla la yɔrɔ aw bɛna fara ɲɔgɔn kan tuguni bon o b'a sɔrɔ aw ye nin kɛ nin kɛ bali ko minnu man kan ka kɛ aw kɛlɛla fo ka togoli kɛ ɲɔgɔn na yɔrɔ a kɛra problème ye sinon bɛn bɛ se ka na nin kɔfɛ bɛn bɛ se ka na f'a bɛ ko duman ko camanw kɛ ɲɔgɔn fɛ yafaw bɛ kɛ ɲɔgɔn ma mais ɲinɛ kɔni tɛ na kɛ n'i ye ko kɛ mɔgɔ la ka se yɔrɔ dɔ la ka ban a tɛ se ka ɲinɛ o mais a bɛ yafa i ma kɔni parce que aw obligé len don ka yafa ɲɔgɔn ma ka jɛ de kɛ tant que aw cɛw bɔra fa kelen ba kelenw na kabila kelenw na aw diyagoya la aw bɛ bɛn donc bɛn bɛ na mais ɲinɛ de tɛna kɛ kɛta sugu dɔw kɔ voilà donc a kana so ma dɔrɔn de a kana so ma quoi ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an ye faamuyali belebele sɔrɔ i ka kumaw kɔnɔna la lafiya n'i y'a lajɛ an ka du kɔnɔna la musow ka bɛnbaliya a bɛ bange fɛn caman na bien vrai que an t'a fɔ ko bɛɛ don mais musow ka bɛnbaliya dɔw bɛ k'a la a bɛ kɛ sababu ye fo denw bɛ impliqué kɛlɛ la alors que les enfants sont innocents tɛ foyi dɔn mais u b'u yɛrɛ ye kɛlɛ kɔnɔ n'u ma sɔn u bɛ sɔn diyagoya la ka sababuya kɛ ba bɛ taa bɔ sira dɔ fɛ i bɛ se ka mun fɔ an ye o yɔrɔ fana kan est-ce que o ye fɛn kɛta ye masa min b'a den su ka kɛ kɛlɛ kan k'a den sen don kɛlɛ la ani masa min t'a den su ka kɛ kɛlɛ la ne ko nin fila la jɔn de ye masa kekuma ye jɔn de ye masa dilannikɛla ye jɔn ni den de bɛna avantage sɔrɔ ɲɛfɛ Matu o kɔni o réponse b'an bɛɛ bolo e min t'i den don kɛlɛ la e de ye dilannikɛla ye o bɛ kɛ sababu e de den bɛ taa ɲɛfɛ min b'a fɔ awa nin ye anw mɔgɔkɔrɔbaw ka ko de denmisɛnnin sen t'a la mais a ka gɛlɛn dusukolo tɛ kuri ko kunbere kun
matu jala fan dɔ tɛ se ka timiya fan dɔ fɛnɛ ka goya dɛ ni bɛnbaliya warala kojugu e ni i kan sinamuso cɛ ou bien i n'i sinamuso cɛ ɲina bɛ kɛ ko den ninnu ye joli kelen ye ni sinaya yɛrɛ nana ka ban nana o kɛra ka ban o ye ala ka kɛ ye mais nin bɛna wolo min na ni ne bɛna wolo min na olu ye kelen olu sen t'a la mais aw ka bɛnbaliya aw b'olu impliqué a la tagalen ɲɛfɛ denw tɛna ɲɔgɔn kanu tuguni aw ma ɲɔgɔn kanu tugun denw tin bɛ bɔ ɲɔgɔn na n'u tin bɔra ɲɔgɔn na balimaya bɛ tiɲɛ de komi n y'a fɔ cogo min na bon o fana k'i sen bɔ a la e yɛrɛ filɛ ka kuma min fɔ nin ye tan ko min bɛ den sen don a la ni min t'a sen don a la n'i y'i den sen bɔ a la k'a yira den na ka fɔ aw e ni i cousin ninnu aw de ye kelen ye nin y'anw ka mɔgɔkɔrɔba ko ye o de ka kan denw bɛ kulonkɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ donc aw kana aw t'anw fɛ mais o tɛ se ka kɛ bilen bɛɛ bɛ siran sa bɛ siran fagabaga bɛ siran parce que ni juguya nana kojugu maa min ma k'i fa tɛ k'i den fɛ o de b'an bɛɛ kunna mais an bɛ ɲina min kɔ hɛrɛ ni hɛrɛ tana bɛɛ la aw bɛ ka dukɔnɔ musow de b'a kɛ ala k'an kisi sisan nɔ a kɛra kansinaya ye a kɛra sinaya ye ni e sinamuso taɲana ou bien e kansinamuso taɲana mɔgɔ wɛrɛ tɛna bɔ kɛnɛma ka na kɛ o e de bɛna n'a ko kun fɔlɔw bɛ kɛ e de bɛna den ninnu ye jɔn ta ye e ye mais ni e n'o ba ma bɛn dun sigi la den bɛ e ye n'i ye cogo jumɛn ye f'i k'o de jateminɛ donc bɛɛ in tɛ anw yɛrɛ dɔrɔn an ka n'an yɛrɛ dɔrɔn ye quoi an ka sini lajɛ sini ye jɔn ye an kɔ a man kan mɔgɔkɔrɔbaw ka kɛlɛ denmisɛnnin ka don a la cogoya si la voilà. ok wagati ale tɔ man jan Kani nam ni an donna an ka du kɔnɔnaw la i komi an da sera a ma balimamuso ani furumuso nin bɛɛ ye muso ye wa nin bɛɛ b'a ka sira fɛ kosɛbɛ mais balimamuso dɔw bɛ yen u ni ɲaji don n m'a fɔ balimamusow ka ɲi n m'a fɔ balimamusow tɛ kojugu kɛ n m'a fɔ fana ko jugu bɛ furumusow dɔrɔn de la ala ma jɔn si dafalen da ala ye mɔgɔ mɔgɔ da ye fɛn dɔ k'i la mais i b'a ye an ka du kɔnɔnaw la balimamuso dɔw bɛ yen latigɛ boliliw kan dɔw ta kɛra furusa ye dɔw ta kɛra cɛsaya ye dɔw ta kɛra ala ma latigɛ ma furu yɛrɛ sɔrɔ u bɛ du kɔnɔ mais i b'a sɔrɔ balimakɛ muso ka daga bɛ a dan ma balimamuso fana ka daga ni sigilen bɛ a dan ma e bolo n ka première question bɛna boli yɔrɔ min kan o la est ce que o ka kan ka kɛ d'accord kelen a filanan n'a kɛra parce que n tɛna fɔ mun bɛ na n'a ye bɛɛ b'a dɔn bɛnbaliya de bɛ na n'a ye mais n'a kɛra quel doit être le rôle de la femme pour amener de l'attente. De l'attente, d'accord. Matu, i ka nin ɲininkali in fana diyara n ye. N bɛ fɛ ka mun fɔ fɔlɔ f'i k'a dɔn ko du dɔ muso o ye du dɔ balimamuso de ye. Ni ne furulen don nin du in kɔnɔ yan sisan y'a ye ne cɛla ye n cɛ balima minnu bɛ yen olu ye ne ni mɔgɔw ye mais n faso ni balimamuso de ye donc n'i ye fɛn fɛn kɛ i bɛ k'a k'i yɛrɛ de ye n'i ɲɛna i bɛ ɲɛ i yɛrɛ ye n'i juguyara i bɛ juguya i yɛrɛ ye i bɛ mun kɛ wali du kɔnɔ ala bɛ mɔgɔ d'i ma mun b'a kɛ i faso kɔnɔ donc musow an ka sabali sabali de ka ɲi fɛn bɛɛ la i ye nin mun fɔ nin man kan ka kɛ n'i furula ka na du kɔnɔ ka ban i cɛ balimamuso bɛ yen n'o ye nimɔgɔ ou bien i buramuso a kɔrɔmuso don a dɔgɔmuso don i cɛ sœur kɔni don ale mana kɛ mɔgɔ sugu o sugu ye e bɛ sabali quoi nin yɔrɔ la sabali ne b'a fɔ furumuso de ye parce que balimamuso ko ma nɔgɔn ne ma tu balimamuso ko n'i b'a dɔn i tɛ tulonkɛ a la a ɲuman mais hali balimamuso juguman garisɛgɛ don ni ala ye garisɛgɛ don ma tu ni ala y'i sigiyɔrɔ bɛɛ yɔrɔ ma i cɛ sɛriw ma kɛ mɔgɔ ɲumanw ye ala de i garisɛgɛ don ala de y'o k'i garisɛgɛ bɛɛ bɛ fɛn ɲuman de fɛ o mais ni e bɛnna n'a kolon ye ala o de k'i garisɛgɛ e de bɛ sabali koyi i bɛ sabali de a k'a ka tobili kɛ e k'i ka tobili kɛ a man kan ale cɛ ka suman de don disons a frère a balimakɛ ka suman don hali n'a y'a ka tobili kɛ ni dɛsɛ kɛra a la i bɛ mun tobi dɛ i t'a bɔ ka d'a ma hali n'a y'a bɔn a banna e kɔni bɛ k'o mun kɛ ala o barika o ye e fana cɛ n'i denw ta ye o donc kan'i bila a fɛ mɔgɔ ɲɛ wɛrɛ b'o fana ye o fana bɛ lakali cogo wɛrɛ la
mais i kan'i bila fɛ k'a fɔ n dɛsɛ a b'a dɔn ne bɛ tobili kɛ ne bɛ dumuni bɔ ka d'a ma a b'i tugu ka daga sigi o tuma n bɛ n t'a jɔ kan'i t'a jɔ dɛ n'i bɛ se n'i ma dɛsɛ e ka continuer k'a bɔ ka d'a ma ni Ala y'a da hadamaden kunnadiya kama a b'a jɔ a b'a dabila voilà o kun y'i ka question fɔlɔ ye filanan i kun ko jumɛn ye filanan i y'a bɛɛ jaabi ne bolo d'accord parce que ne tun ko n ko est-ce que a ka kan a man kan ka kɛ ka n'i bila a fɛ quoi hali n'a ko hali n'ale continuera k'a kɛ e fana ka continuer k'i ka suman in bɔ ka d'a ma hali n'a y'a bɔn a banna i ka minɛn ta i k'a ko sini i ka continuer tant que a kɔni bɛ so kɔnɔ yen ka n'a to cogo si la i ka dumuni ka kɔtigɛ a la a bɔ ka d'a ma an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an ye faamuyali kɛ jaabi kɔnɔ Lafiya question ninnu ka surun ɲɔgɔn na mais à l'inverse sisan i b'a sɔrɔ dɔw bɛ k'a la balimamuso yɛrɛ fana ale de ye kɛlɛtigi ye o de la n ko kuma kɔnɔ n k'a ɲuman a bɛ se ka kɛ balimakɛ n'a muso bɛ kɛ kɛlɛtigi ye côté dɔ la mais côté dɔ la balimamuso yɛrɛ de fana ye kɛlɛtigi ye sisan balimamuso fana est-ce que i balimakɛ n'a muso min jɛ dumuni na a ka kan i fana kana daga fila sigi du kɔnɔ wa kelen a filanan a daga fila sigi sini ma sinikɛnɛ ma a tɛ se ka kɛ degun dɔ ye ale balimamuso kelen ma wa. ok Matu balimamuso min yɛrɛ ye degun tigi ye fɔlɔ an b'a fɔ ten tɔ une fois que e balimakɛ muso nana ka ban e ka lafiya de bolo e ka daga sigi kun tɛ tuguni ni ko b'a togoya la e de b'o dɛmɛ sa a ka ɲɛ wo a mana ɲɛ wo e de b'a dɛmɛ ni don min t'a ma ja olu bɛ fɔ mais fɛn bɛɛ kɛlen don ni sitanɛ de a man kan tuguni une fois que i balimakɛ ye muso ta e k'i ka daga sigi a dama ma komi i y'a fɔ cogo min na sa balimamuso fɛnɛ ni a ma ɲɛ i y'i ka daga sigi parce que dɔw fɛnɛ bɛ olu ye kɛlɛ balimakɛ muso o ye kɛlɛtigi ye olu fɛnɛ mana na tuma dɔ la u bɛ min tobi o y'o n'u cɛ ta ye duguduguma la donc foroba n'a y'i ja don n'a m'i ja a to yen tuma dɔ la u t'a kɛ yɛrɛ baarakɛlaw de b'a kɛ donc o bɛ na ni sababu fɛnɛ tuma caman balimamuso yɛrɛ b'a ka daga ni sira ye parce que foroba tɛ se ka dun a tɛ intéressé a la f'a cɛ bɛ min dun dɔrɔn o bɛ na n'o ye mais ni o kɛra sigikafɔ de ye damu ye sigikafɔ de b'a ban yanni i ka nin bɛɛ k'i ka daga ni sigi i bɛ se mɔgɔkɔrɔbaw ma k'a ɲɛf'u ye parce que dɔw fɛ kuma ka gɛlɛn n'i adressé u la directement balimamuso i cɛ muso la directement u b'a fɔ cogo di i balimakɛ muso la directement a dɔw sitanɛ ka bon u b'a kɛ i bolo kabako ye bon n'i y'o dɔn mɔgɔ la i bɛ taa se mɔgɔkɔrɔbaw ma k'a ɲɛfɔ ni ɲɛma sɔrɔ a la sisan donc i bɛ Ala minɛ daga sigi kɔni o bɛna k'i wajiba ye i ma parce que ni fɛn min tɛ se ka dun o caman fɛnɛ b'an ka du kɔnɔ komi musoya yɛrɛ de ye sabali ye ne kɔrɔmuso y'a fɔ cogo min e tɛ se k'aw ka du to yen i nana de k'i bɛna du dɔ dilan mais i tɛna se ka ko cibaga ye o bɛnnen t'an na mais nin b'an da la dɛ an yɛrɛ ye muso ye donc da sira an ma bi sogo ka fasa muru da ka go an bɛɛ b'an yɛrɛ ye nin kuma in kɔnɔna na. ayiwa émission wagati kɔni ale sɛbɛkɔrɔ tɛngun na hali n'a y'a sɔrɔ an ma tila ɲininkaliw bɛɛ la ayiwa Kani n ye fɛn o fɛn kɔlɔlɔ b'a la ayiwa nin baara in e bɛ se ka welekan jumɛn de bila an balimamusow ma u ka se ka bɛn ni kelenya sabati du kɔnɔna la walasa bɛnbaliya kɔlɔlɔw bɛ bɔ an kan ani fana folikan b'i bolo ka émission kun cɛ bari wagati tɛngun na kosɛbɛ. n bɛ se ka wele mun bila n yɛrɛ n tɔw ma parce que an bɛɛ de don pour que an ka se ka bɛn sabati duw kɔnɔ o tɛ dɔwɛrɛ o ye toujours bɛn de an ka na ni bɛn de an ka na ni bɛn kuma ye ka na ni bɛn sira ye ka na ni bɛn kɛwale ye ka tila ka bɛn action kɛ ko caman b'o kɔnɔ o fɔlɔ-fɔlɔ o ye sabali de n'i ko ko bɛn f'i ka sabali n'i ko ko bɛn f'i ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya fɔ n'i ko ko bɛn f'i ka ɲɔgɔn lamɛn fɔ ka tila ka ko to ɲɔgɔn ta la fɔ nin fɛn dama dama in de mana fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ o yɔrɔ la a bɛ fɔ ko bɛn b'o yɔrɔ la donc n bɛ mun fɔ musow ye o de y'an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ an ka muɲugu ɲɔgɔn kɔrɔ an ka ɲɔgɔn lajɛ an ka ɲɔgɔn kanu
an ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ka ɲɔgɔn faamu sanni an ka réagi kow la quoi duw kɔnɔ kɔrɔw ka dɔgɔw dɔn dɔgɔw ye dɔgɔw ka kɔrɔw dɔn kɔrɔw ye kansinaya la nimɔgɔninw ni ɲɔgɔn cɛ nimɔgɔmuso ni ou bien a kɛra cɛ kɔrɔmuso a kɛra cɛ dɔgɔmuso i k'i ka limite dɔn ka dɔn ne ye duden de ye ne ni nin man kan ka don nin ko in kɔnɔ n'i donna nin kɔnɔ dɔrɔn n donna n balimakɛ muso ka responsabilité kɔnɔ du muso fana n'o ye balimakɛ muso ye i fana k'a dɔn ko ne cɛ balimamuso min filɛ nin yan a bɛ yan bi sini a bɛ taa a mɔgɔ si ka laɲini tɛ ka to i faso kɔnɔ kuda ye donc n'o y'a sɔrɔ i ye kow gɛlɛya bolo ka se degré dɔ la ni ala ye a ka furu latigɛ n'a tagara n ye mun fɔ o kelen de don bɛn bɛ kɛ yafaw bɛ kɛ mais mun kɛra ɲinɛ tɛ k'a kɔ donc f'i ka sabali nin bɛɛ la ne b'a fɔ du musow de anw ka sabali fɛn caman bɛ k'i la i b'a muɲu k'a kun ka dɔn k'a bɛ ban fɛn bɛɛ bɛ ban o ma tugun n'i y'o limaniya sɔrɔ dɔrɔn i bɛ sabali voilà o kɔfɛ n bɛ foli kɛ ka se bɛɛ lajɛlen ma an lamɛnbagaw ani an lajɛbagaw ala k'an sigi ni kɛnɛ ɲɔgɔn caman kan i n'i ka équipe ala k'aw yɛrɛ bolo mɛn baara la voilà ne dɔgɔnin ka foli b'i yɛrɛ ye kosɛbɛ ok ne yɛrɛ bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i yɛrɛ y'a fɔ ni ala ye sabali di jɔn o jɔn ma a y'i fara a kanubagaw kan o tuma ala ka sabali di an bɛɛ lajɛlen ma ka sabali di musolakaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ musolakaw ye an k'an cɛsiri an k'an timinadiya balimaya in ye fɛn ye min n'i y'a tigɛ a hɛrɛ ka dɔgɔ anw fan fɛ sabula dilanni bɔra ala yɛrɛ yɔrɔ la e nana dilanni sɔrɔ n'i ma min fara dilanni kan ka n'o tigɛ ka bɔ a dilanni na i balimakɛ a ye muso min furu a dɔn e dɔ don e tɛ se ka k'i balimakɛ muso ye e bɛ kɛ du kɔnɔ balimamuso de ye donc a minɛ ni o sira ye muso fana a dɔn k'i ye furumuso de ye i tɛ se ka kɛ balimamuso ye i fana k'a minɛ ni o sira ye i yɛrɛ bɔra k'i taw to i kɔ nka ni bɛɛ kɛra woro ye du kɔnɔ ko kama ma sɔrɔ a ka gɛlɛn du ka dilan anw tɛ mɔgɔ si kɔrɔma tigɛ an ma don mɔgɔ si ka du kɔnɔ nka bɛɛ b'a dɔn ni waleya ninnu kɔnɔdimu tɛ ɲadimu de don ayiwa an kɔni b'a fɔ n'aw y'a ta ka baara kɛ n'a ye alhamdulillah bɛ diya an ye n'aw m'a ta ka baara kɛ n'a ye ala ka hakili ɲuman di an n'aw ma o tuma a bɛɛ kun de ye du ka se ka jɔ an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn maa nin de b'i sigi k'i filɛ n'o tɛ dɔ bɛ yen hali n'i sira ka kuma ka tile ka kuma o t'a dɔn ko mɔgɔ bɛ kuma la o tuma an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn danti foli min na ka a Seyid Usmani Sherifu Madani Hayidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini ala fɛ ala ka sigi wɛrɛ yira ni aw la. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuhu.